Easy Boys Entertainment. Dédicace à son excellence, monsieur le président du mouvement républicain, Ania Kamara. On comptait et on comptera sur vous. Merci beaucoup. Il y a un bismillah bien Djaraï. Djaraï ko sebe ini barakinyo ni jenyo. An kuma caman fɔ an ye fɛn caman fɔ an ye hakilina caman yira ɲɔgɔn na o kɔnɔna na n y'a ye k'a fɔ jamana in kanuba b'i la n y'a ye k'a fɔ fɛɛrɛ caman b'i bolo Mali kɔnɔ walasa Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na nafolo ko ta fan fɛ ni bɛ taa se dunkafa lafiya ani Maliyɛnw ka damu an bɛɛ bɛ Ala deli ka ni e ɲɔgɔnna sɔrɔ jamana kɔnɔ n'o ye Mali o b'a yira k'a fɔ Maliyɛn bɛɛ kan ka nisɔndiya k'a fɔ ko Maliyɛn dɔ bɛ yen min tɔgɔ ko Ania Kamara ale ye e yɛrɛ min n'a bɛ se baara la n'a bɛ nafolo ɲɛdɔn n'a bɛ se ka nafolo lase jamana ma ka lafiya lase Maliyɛnw ma parce que n'i ye Mali jateminɛ bi i b'a sɔrɔ tɔɔrɔba min b'an kan o ye fantanya ye nafolo bɛ diɲɛ kɔnɔ mais sɔrɔcogo de b'a la nacogo de b'a la n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se ka o baara kɛ sabula e si bɛ yɔrɔ min na sisan e ɲɔgɔnko ma ca anw fɛ yan e ɲɔgɔnko ma ca anw fɛ yen anw tun bɛ waso ni Zumana Sago ye o ye économiste an bɛ waso ni économiste caman ye mais économiste n'i y'a jateminɛ n'o ye nafolo tasira ye a bɔfɛnw ka ca e yɛrɛ ka baara bɛ min kan o ye ka nafolo mugu ladon jamana kɔnɔ n ye kuma caman fɔ ɲɔgɔn ye i ye layiru caman ta n ye layiru caman ta Mali n bɛ dugawu min kɛ o ye Ala ka se ka latigɛ ɲuman d'i ma walasa ka se ka jamana in dɛmɛ est-ce que ma ɲɔgɔn dɛmɛ n bɛ min f'i ye bi o ye k'a fɔ Maliyɛn bɛɛ tɔgɔ la an bɛ nisɔndiya an bɛ dugawu k'i ye i bɛ ka fɛɛrɛ minnu labɛn walasa jamana bɛ se ka yiriwa ka nafolo lase jamana kɔnɔ ka transition dɛmɛ transition kɔfɛ tuguni ka dɛmɛ lase hali gouvernement ma Mali ma transition bannen kɔ an bɛ o dugawu kɛ ko a yirala k'a fɔ an bɛ ka bolo kan Maliyɛn bɛɛ bɛ ka bolo kan sabu mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka Mali dɛmɛ bi an bɛ sira dayɛlɛ o ye an bɛɛ ka dɛmɛ bɛ s'i ma n'i sera seyɔrɔ la n bɛna wele bila Maliyɛn bɛɛ fɛnɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ se k'i dɛmɛ bɛɛ k'i dɛmɛ min b'a to jamana in bɛ sankɔrɔta sabula ya sifin ye i n'a fɔ cogoya ka tila k'a ye se b'o ye cogo min na ka se jamana ma a man ca ni jamana kanu b'i dusukun na yɛrɛ bi i kɛra Mali fɛ Ala ka k'i fɛ i bɛ fɛ ka Mali dɛmɛ ni bɛ kɛ Ala k'i dɛmɛ i ni baarakɛɲɔgɔn Ala k'aw kan mɛn Ala ka se ka jamana in sankɔrɔta Ala ka sini kɛnɛya di yɛlɛma walasa i ka se ka jamana in dɛmɛ kosɛbɛ merci beaucoup i ye bisimila bi a diyara n ye kosɛbɛ invitation diyara n ye Mali tɔgɔ la walasa an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na ka se ka Mali sankɔrɔta ka dunkafa sabati sabula an b'a fɔ n bɛ segin a kan kɔngɔ de b'anw na dɛ ni maa min sɔrɔla min bɛ se ka an ka dumuniko ɲɛnabɔ an b'a fɔ alhamdulilayi taala merci Kamara i ka baarakɛɲɔgɔn k'u bɛɛ lajɛlen fo a ka parti politique fɛnɛ ka foli bila a n'a ka tɔndenw bɛɛ ma n'o ye mouvance républicaine k'a fɔ Ala ka sankɔrɔta d'o ma Ala ka tiɲɛ d'o ma merci beaucoup. Merci. Emer kono i bɔra i ka so i sera i ka so anw bɛ nisɔndiya min kɔnɔ bi ani kɔnɔwolo min kɔnɔ bi Ala barika la i sababu ɲuman don i ni ɲɔgɔnnaw minnu bɛ Mali kɔnɔ a man dɔgɔ ani Mali kɔ kan a man dɔgɔ cɛsiri min ni a bɛɛ la o mɔgɔ ka dɔgɔ bɛ min na Maliyɛn tu la i kan ka fo Maliyɛn bɛɛ kan k'i fo a se bɛ Maliyɛn o Maliyɛn ye k'i dɛmɛ o kan k'i dɛmɛ parce que i bɛ Mali ko de la i bɛ faso ko de la o tɛmɛnen kɔ cɛmancɛ fanga min filɛ nin ye an bɛɛ kan k'an cɛsiri ka cɛmancɛ fanga in dɛmɛ o de kama anw ye marche kɛ kalo tɛmɛnen k'a yira k'a fɔ an bɛ cɛmancɛ fanga in an b'u dɛmɛ an b'u kɔ président Assimi Goïta a n'a ka mɔgɔw an b'u kɔ n'Ala na kɛra sɔnna ma an bɛ cɛmancɛ fanga dɛmɛ an b'u dɛmɛ tiɲɛ de kan ni mɔgɔ minnu b'u dɛmɛ mɔgɔ minnu b'u kɛrɛfɛ n'u bɛ baara kɛ tiɲɛ kan an bɛ u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ n'u filila fana an b'a fɔ a nin yɔrɔ in na aw filila o tɛ se ka kɛ baasi ye o ye Mali ko de ye o tuma n y'a fɔ cogo min na an bɛɛ kunnawololen don i ka baara
ye bara min kɛ Mali kɔnɔ n'a kɔ kan o kɛ bɛ k'an kunna wolo MR fanga ɲini tɔn a ɲɛmaaw a militants a dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an b'i fo dan tɛ foli min na i k'a dɔn k'a fɔ i ka parti ye MR ye i n'a fɔ Mali ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛ Mali ka taa ɲɛ olu ka parti ye MR i k'a dɔn MR b'i kɔ MR président fɛnɛ b'i kɔ n'i y'a bila yɔrɔ min na an bɛ yen parce que an sɔnnen don i ka taabolo n'i ka baara kɛ cogo ye i Danbele i ni ce ni baraji. Love Zach Music.